L'Amérique kotigiso ye laseli kɛ tarata la k'a fɔ ko jamana gundo gafe minnu latununa Donald Trump ka so kɔnɔna na kɛra yaasa ka dansigi kɛ kuruba fanga ka sɛgɛsɛgɛliw la ka sɛbɛn ninnu da kɛnɛ kan. Jackson n'ale ye Mississippi Chokwe Antara Lumumba mara mairie ye laseli kɛ tarata la k'a fɔ ko jizon ye tariku dankarili kɛ u ka mara ji saniya usine la k'o de kɛra sababu ye ka gɛlɛya bila dugumɔgɔw bayirika kan. Gouverneur ye mara bila état d'urgence kɔnɔ a sabu la. Joe Biden ye sarangali kɛ tarata don na Pennsylvania mara la a senfɛ a y'a ka ŋaniya yira ka fagaliba ni maramafɛn juguw ye kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na. Maramɔgɔw ka kan ka u ka gouverneur n'u ka wasaden kuraw sugandili kɛ novembre kalo nata kalataw la. Arabadon na l'Amérique ni Kore bayan fanfɛla sɔrɔdasiw ye jɛra ka u ka lamagaba kɛ kokura a ka ca ni jamana fila ka sɔrɔdasi 1000 jate ye minnu ye baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ Kore jamana fila ɲɔgɔn cɛla dancɛ kan. Ji kɔnɔ gɔkun bilenman caya kɛra sababu ye ka jɛgɛ caman faga San Francisco kɔgɔjiba bakun kan